Jam session na o yekana me I wane asigira sego ko fino na ale daba kunti dora ye fe menye anga jamana sego ani dongo chikilamo aiwa kulu sunyo na ubise ka nyon don chuko minno o kofe aiwa ubise ka fe menye iyafumya bala uga sego ani dongo mimbe ubolo ubise ko onyama nyona chuko minno ubise ka ke iyafumya bala fenye chuko minno femme aiwane abinake fenye aiwane abina nafanya iyafumya bala bela jilenye jam session na alabemba o aiwa olu yenye folika anye jam session yere yeminye uyu udado ala ninga awala anye. Oui, bien sûr. Ambe a hukumu mikono ode Segu Jam Session ni o organisé la collectif Mierouba fait, le centre Mierouba, donc espacié alors pour la promotion artistique et culturelle au Mali, ok. Mais cette collaboration artistique et culturelle se tourne autour des projets d'envergure nationale, mais aussi de projets d'envergure internationale. Donc il y a 3e édition de Segu Jam Station. Ok. Bon, maintenant Jam Session, néo jatemne anglais mot de do. Abi comme féminin ni a recherche kay bae kafo adamena américain enfant ani jamaïcain enfant surtout reggae musique développer l'année ko sebe ok voilà ani rythme musique chamambe ba fo R&B rhythm and blues ok parce que jam session an fa moye artiste chamambe talambula donc li nyana mo bubulo akadu e ka barake mais c'était beye ka folike la sara o ka na folike yoro tubulo ka répétition ke utolendo uerema problème chamambe ar kono dien kono bi surtout anga farafina ane anga ni jamana Mali kono nana ok mais antena ndado lubela peut-être anga interview wala meseka do art difficulté do la quoi donc jam session de be ke sababu sisa ka foli kela nyanamaw professionnel ko olu fara ɲɔgɔn kan olu ka foli kɛ dɔnkilidala fɛn o fɛn bɛ yen a dɔgɔyala a cɛyala a bɛɛ ka se ka a ka dɔnkiliw la travailler ok i bɛ taa sɔrɔ a bɛ daminɛ reggae la mais rythme kɔnɔna na mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na ni style wɛrɛ zuku afrobeat mandeng jazz blues etc. o kɔnɔna fana na i b'a sɔrɔ ni jam session ninnu na baarakɛla wɛrɛw bɛ yen minnu invitelen don art ni culture développement na i b'a fɔ producteurs ani managers o ye occasion ye olu ni artistes ka ɲɔgɔn ye u ka se ka artiste talent caché fana découverte kɛ ani ka lajɛ projet minnu bɛ se ka monter u ka promotion ka kɛ à l'échelle non seulement locale nationale régionale continentale mais internationale o yɔrɔ la n hakili bɛ an ka partenaire officiel ye ni o ye GIZ ye GIZ ka structure min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Maya ani voilà donc on est Maya ok parce que olu de partenaire principal ye anga jamana sego ani dongo chikilama munu ai wane olu koni tara akene konanna olu chama fana ni sojale ye u ka ni sojo yira jam session yere ye minye olu bolo ai wa u dado ala ninga wala ke mawye akula bon événement yi akan trop parce que muna abe atu an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ni dɔ ma deli ka ɲɔgɔn ye sababuya la an bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn dɔn puis jam session jam session bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jouer n bɛ se ni musique la n tɛ se ni musique la donc jam session de b'a to i bɛ se ka a musique dɔn parce que i ma deli ka fɔlisen dɔ jouer mais ni sen fɛ an bɛɛ bɛ ka jouer ɲɔgɔn fɛ bɛɛ fana b'i ta sɔrɔ a la hakilina ɲɛnamaw kɔni
bon génération mɔgɔw u k'u majigin dɔrɔn mɔgɔ i tɛ se ka se fɛn bɛɛ la n'i ma jigin i b'i sagona fɛnw bɛɛ sɔrɔ ala barika la mais ne ko ko non ko ne de b'a bɛɛ dɔn n m'a fɔ ma k'a yira non mɔgɔ si tɛ se ne tɛ ah bon finalement ne de bɛ tila k'a bɛɛ jɔ misike ye idew ye an b'a di di ɲɔgɔn ma parce que fɔlɔ la bon dɔw kɛra n ɲɛna parce que misiki filɛ nin ye hali studio yɛrɛ la kuma ye sisan son ka teliya taa don studio la dɔrɔn ka fɛn dɔ dilan dɔrɔn ala tɛ tɛmɛ ɛri kelen na k'a bɔ dɔrɔn ko n ye son bɔ mais fɔlɔ misiki a tun bɛ se ka taa ne ta kama ka mɔgɔw wele baarakɛɲɔgɔn tɔw wele ka na bɛɛ bi hali ni bɛɛ ka idée ma pratiquer quoi mais bɛɛ kɔni bɛ lamɛn donc nin yɔrɔ dɔ filɛ nin ye normalement n'o tora la a bɛ ɲɛ quoi mais dɔ b'a fɔ ko k'o bɔ a la mais n'aw kumana ɲɔgɔn fɛ an ka nin lamɛn ka ɲɛ donc tulo wɛrɛw ka to k'a lamɛn donc a bɛ idéw fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ misiri ɲɛnama ye mais ne kelen taara i sigi a bɛɛ kan ko wala k'e de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ donc a bɛ kɛ i kelen dɔrɔn de ka sira ye quoi. Ne ye expérience wɛrɛ sɔrɔ n n'a ni sisan cɛ c'est vrai Karaso tun bɛ yen n bɛ jouer n ka groupe bɛ n bolo mais n ye expérience jumɛn sɔrɔ n bɛ Kidalikaw tun bɛ yan u bɛ u ka Touareg fɔli de kɛ donc u b'a kɛ n'u ka djembe ani n'u ka guitare ye mais ne nana kunun ne y'u accompagner ni tama ye c'est à dire que a ye fɛn wɛrɛ di olu ma olu yɛrɛ ko ah ko vraiment ko a ye son wɛrɛ di olu tun tɛ min dɔn ja tama bɛ se ka don olu ka instrument na bon ne fana y'a dɔn jaja tama fana bɛ se ka don u ka instrument na donc don n'a nataw la ne ni olu ka mɔgɔw mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ kɛ bilen fɛn kura ye ne bolo a tɛ kɛ olu fana bolo fɛn kura ye bilen donc jam nafa dɔ filɛ i n'a fɔ kamalen ngɔni ale ni tama ale ni djembe ale ni fili olu ka jɛ ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ an ma deli ka ɲɔgɔn ye siɲɛ fɔlɔ in ni a ka jouer ɲɔgɔn fɛ donc jam nafa tɛ se ka fɔ ka ban an kɔni bɛ ala deli vraiment jam a ka caya quoi sabula an b'a nafa dɔn artistes b'a dɔn fɛn min don kabini ala ye dunuya da kow bɛ kɛ kow sabu la hali bi n'i ye nin kuma ye n da siga t'a la fɛn dɔ de y'a sabuya n ye n kun legelege sanfɛ yaasa n ka mangala ye nka kabakolo de y'a ɲɛ wɛrɛ ko gundow bɛ fɔ ale de ye bi maaya ye n kamana gan mɛ n ko min kan jami ɲininkali tun bi tora nɛnkun kan sabu su n'a bonya ma se k'aw jaabi n ye n yɛrɛ lajɛ dungale la ma se ka n yɛrɛ dɔn tun sigasiga yiriboyana dusukun na fo ma se ka diɲɛna kɔnɔfɛn si faamu sangolo ne ko jɔn de ye da k'i bonya k'i fɛrɛ k'i cɛɲa tan han a lajɛ hali jukɔrɔma don dɔ la n t'i kɔrɔ don o don a bɛna fɔ i dara bi i tɛ pɛrɛn wa hali tɛ kɔrɔ dugukolo ye fana dugu mɔgɔw kulu jinɛw fɛn bɛɛ bɛ kan nka don si ne ma deli ka mɛn ko doni giriya ye lakasi n jaabi dusukun kɔnɔ n ka se ka n ka tataw ta. Bon, ni hakilina ni lajɛ kɛra de pour que ka atelier ni formation dɔ kɛ artistes ye jam session kɔnɔ la an bɛ ɲɔgɔn ta lajɛ ka jouer ɲɔgɔn fɛ wa ni n ka musicien ni tɛ n ka musicien t'a la nordistes tun b'a la sudistes b'a la an bɛɛ de b'a la bɛɛ de ɲagaminen b'a la. A kɛnɛ kana na fɛn min ye an ka jamana in seko ani dɔnko tigilamɔgɔkɔrɔba dɔw tun bɛ a kɛnɛ kana na maa minnu ayiwa ni olu ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛɛ fɛn min ye jamana in seko ni dɔnko bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o maakɔrɔba ninnu fana ayiwa olu y'u ka nisɔndiyaw jira. Ne ka hakilinaw ne bɛ hakilina min di o ye ka aw de fo aw minnu kɛra sababu ye k'an lase yan surtout kamalen Saliya ale sabu de ye ale kɛlen ka nin fɛn in kuma fɔ sabu ka fɔcogo la a ko fɛngɛ ma sabu ma ko a kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn nin cɛkɔrɔba ye i bɛ ka nin min kofɔ nin kɔni bɛ na ne b'a fɛ ka nin ye yɛrɛ de a ko ale bɛ ka kɛlɛ kɛ artistes ye kan artistes k'u yɛrɛ dɔrɔn cɛ mais artistes kɔrɔbalenw ne yɛrɛ a ko kɛlen bɛ hali tagama yɛrɛ bɛ ɲini ka gɛlɛya ne ma sisan bana ko tɛ dɛ tellement ni min ye ɲini dɔrɔn bɛɛ de bɛ ka girin ne kan
Ai ka batterie, cɛkɔrɔba ka. O bɛɛ tɛ dɔ ye de. Hein? Il y a 100 000 joli kɛ mɛ fɔli la. J'ai fait pour le pays. Festival Nice, c'est formidable. C'est formidable. Parce que le jeune Ardo a eu l'idée. A ye hakilina sɔrɔ ka an ka musique centralisée, k'an ka musique ka musique bɔ a da fɛ ani da min ka kan, ka musique kɔrɔta, k'an yɛrɛ ka création musicale k'u bɔ, k'u yanga, k'u jɛnsɛn diɲɛ fan bɛɛ. O de ye centre nin ka objectif ye, o de y'a diya ne ye. Parce qu'il faut voir diɲɛ musicien bɛɛ sonorité u b'a ta an de fɛ yan, rythme u b'a ta an de fɛ yan, danser u b'a ta an de fɛ yan, u bɛ tila ka taa u ka musique don a kɔrɔ ka tila ka n'a feere. Jam session na hakilila an b'a da kulo kan k'a fɔ nin ye ale tako sabanan ye segukaw fɛ yen na. An bɛ dugawu kɛ Ala ma san wɛrɛ ta Ala m'o o jirala an na.